إن تلقه الأسد في آجامها تجني مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله خصهم بالنصر والظفر ألا يكونوا فلا يخشوا من الضرر. كم جحفل مزقوا بالمرهف الذاكر شهيدهم ولم ترى من ولي. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له الأيام يداولها بين الناس، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جكفو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبال ما رجو جكفو لمبو نواتينا أبو بلد لنفوني ألسماك فوليكين ويكشك فوليكين فالمفسني فولمي سنة بلد لنكك فولمينا ندي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألا كان باتو ألا كامنه limalan meme masembul ala ko di anawma ala kan jianya ala kan lahranya ala kan boshi iblis ala kan antu iblis bulu e kuma anya yerla do ko temene ka fo anya wule blam mamima o ya anfa anan kan moy no oye Muhammad al Mustafa wage kabu barawili nen do kama ko shekne wage dewre ko muallim shekne dewre ko mudir madrasat ahad ad-dirasat al-islamiyah barawili radio directory anya bisinda kuma sen gona shi chama akuma na babu chama ka anga babu be femi ka sisa ayemin damne oye musu haram yayi o kisabe ci goyamina ayesi ko kilinke kasi ko flake na ala sama shi na tabna ke aski ko sabanai o kuma man kan mo kan ka jiru sradi ni kilakira ni mayro ro famya ibisaka wuli orange ka 76 48 58 90 76 48 58 90 biolonvla an woro binani an shegi bidru an shegi bikononto malitali 65 28 83 28 65 28 83 28 biworo an nduru mwa an shegi bi shegi an saba mwa an shegi ko ke ka kunje. Aywa an karamu muallim shekna wage antina korofo kun talajiya amba foko e bismillah jaga fa sanfe. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. ويفجوا منا أقصي لبينا مسألة من تنباملو بافما مسألة تحريم المرأة مسو هرموني ما أنت موديكا ولي أكما فنكتشا كثير دولا جينا أماسي ما كان بفو أنوفي وما غفا نوفي ولي كما بغنون بالا كما جيلون بالا سوسر يروتي فيمنونا أنت مو باو منا نسي سباناني نعلى سنما mo chama ya nyini ka fo yorodo be ulumo fam mo amba nyino fe atsiga ke be ka fam fo ko kirina ni ma yoro min fam awa dale lindo na rasulama be nyin gali ke ko fe wasila be saka di ima wanga furke ka sagi o yorodo ka doni ka mo do blasra minu nyini amma fu ka fo musahramani موقف كي مسهرن اما كي على كرنينا صلى الله عليه وسلم وعلى كرم ما كي اما كي انينا سيبشي فنا ما كي سيبو لا كفو ايا مسهرن اي سيبشي باكي على كرم بلو لا اما كي صلى الله عليه وسلم وكما جيلندي سيغتورا يعني على كرم صلى الله عليه وسلم اي مي حرام يا ايركا ايا مننا ويا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك يلي بفان حرام يا علي من دغا ايوا ما سهلنا ويديدي
kuma caman be ko o de don nga si tɛ muso kɔni an b'a ummahatul mu'minin baw ala kɛra ka sotigiw sallallahu alaihi wasallam o tɛ a ma jigin olu la u ko muso min don dɔw ka kuma na hali n'o tɛ kuma sahalen ye o ye mariyatu de ye ummu ibrahim ala kɛra den ibrahim ba k'o de don bon o dun tɛ muso ye k'a fɔ haramaya bɛ boli o kan baro o ye taramuso de ye summa kuma filanan in bɛ yen ko muso de don o ye muso min y'a yɛrɛ di ala kɛra ma sallallahu alaihi wasallam wa ninnu kuma ninnu bɛ yen nka ni si mana kitabu sahalenw na ni si mana riba sahalenw na ya min nana riba sahalenw na n'a bɛ bukhari la n'a bɛ hadisa kitabu tɔw la sahalenw na kuma tɛ min na ala kɛra ye min haramaya sallallahu alaihi wasallam o de ye di a ye di de dun ni kuma kɛra di nɔfɛ n'a ye di haramaya muso tɛ jɛmuso tɛ kɔɔrɛ tɛ yani a y'o di min ka so an ba min ka so o ye Zainab bintu Jahsh kuma wɛrɛw bɛ yen k'a fɔ muso wɛrɛw tɔgɔw bɛ yen k'a fɔ a y'a kɛ dɔw ko Maimunatu dɔw ko Hafsatu kuma caman bɛ a la nka Ibn Arabi ko o kuma ninnu si tɛ sahaba ye kuma min ye sahaba ye tan o ye a ye den dun inda Zainab bintu Jahsh an ba min tɔgɔ ko Zainab bintu Jahsh a kɛra o de ye k'a fɔ muso fila min ye bɛnbɛnbɛn kɛ a kama k'a fɔ n'a bɔra an k'a fɔ tan yala ka den nege bɔ a la o ye Aishatu ani Hafsatu de yani kuma o kuma bɛ yen sa Ibn Arabi ko o bɛ kuma de ye senfɛ kuma de y'olu ye mɔgɔ man ka kala t'olu kan yani o tuma na nin n'an b'a faamu k'a fɔ kuma kelen bɛ se ka na mɔgɔw bolo i tɛ se k'a fɔ a bɛɛ ye nkalon tigɛla ye i tɛ se k'a fɔ kelen ye nkalon ye kuma bɛ ɲɛɲini de k'a dɔn k'a fɔ n kan ka min fɔ n man ka min fɔ n kan ka sinsin min kan n man ka sinsin min kan bari nin ye kuran aya de ye kitabu sahalenw na ayiwa kitabu sahalenw na min ko masala minnu kumana aya kan tafsiru la n tɛ ne tafsiru minnu dilala dɔnni bannen kɔfɛ wala dɔnnibaw sanden ko mɔgɔw bolo nafolotigiw bolo tafsiri min dilala ala kama olu tafsiru ka ca o si ma awa fɔɲɔgɔnya kɛ a la k'a fɔ kuma sahalen de ye nin ye yani ka kuma tɔ minnu bɛ yen joli y'u fɔ n ko sayibaw de y'u fɔ a salatigi tun tɛ yen alima mariki tun tɛ yen kuma 18 o de nana nin na muso haramaya kuma na kuma 18 de nana o kuma 18 min nana na o bɛɛ lajɛlen fɔbaw sɛbɛw de don a salatigi t'u la o tuma ka sin k'a fɔ ten ko kelen kuma fila bɛ a la komi fɛn kitabu la kuma fila b'a la kuma saba b'a la k'a kɛ ko i bɛ dɔnnibaw lagosi n'o ye o ye filibantɛya de ye ani jogo dɔgɔya n'o tɛ aya kelen a jiginna ala kɛra de ka sallallahu alaihi wasallam a y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen mun y'a kɛ kuma 18 sɔrɔla la mun y'a kɛ madhabi 15 sɔrɔla la mun y'a kɛ dɔw y'a jate yɛrɛ k'a caya ni o ye o la mɔgɔ k'i hakili sigi kuma dɔw bɛ fɔ jamana kɔnɔ bi a fɔ man ka fɔ a man ka fɔ fiyewu ni jogo bɛ mɔgɔ min na a man ka fɔ ni mɔgɔ min bɛ kalan cogo dɔ fɔ a man ka fɔ yani o tuma n'an ko taharimu an kɔni y'a jira sisan k'a fɔ musoko kɔni tɛ diko de don mɔgɔ min musoko fɔ a la i ye kuma sahalen to yen ka taa dɔwɛrɛ de fɔ i haji dɔ kama yani o tuma ni tafsirikɛlaw nana k'a fɔ Ibn Abbas ko muso haramaya ko foyi tɛ a la foyi t'a kɔfɛ yani a bɛ komi ma fɛn yɛrɛ fɔ lagwun awa o ye riwaya fila de nana ani Ibn Abbas Ibn Abbas ye kuma fila de fɔ a la kuma dɔ kelen de ye k'a fɔ kuma dɔ tɛ awa lagwu don awa foyi tɛ a la dɔw ko k'a fɔ i bɛ kafara bɔ nka ka dɔ riwaya fila o min fana fɔra Ibn Abbas bolo Ibn Abbas ma kuma kelen fɔ koyi fila de fɔlen bɛ yen o fila min ni a y'o fɔ u b'a fɔ o ma ijtihad o y'ale ka hakilila de ye a y'o fɔ ka da a ka faamuya kan nka o tɛ nafi ye ya mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko ala kɛra ka kuma bɛ yen mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'o ye kuranna nasi kɔrɔ de ye ko jagoya don a bɛ kɛ muso de ye jagoya de fana a bɛ kɛ Ibn Abbas ka kuma de ye Ibn Abbas ka kuma in ye faamuya de ye lakin laysa nafan والحكم الثابت بالاجتهاد غير الحكم الثابت بالنص نص من كيتي من سواتي نعرف كم حراميا ولا على كرايات نص لا
ani modu ka famiya yi ake ko ibn abbas ten sisa ulu chugo tikiri yan mo fongo fe na sabatra ni ishihadu ye ger famiya do e awa ika afo chugo do ikana do mo wore gasila ni ay yan ni kuma minun fura fi tahrim al mar'at nanko abala jeden seybo ko kuma de ridwanullahi alayhim ko seyban num be fana ala krayi sallallahu alaihi wasallam ga koy makka ala kranyana mar foyon wa kraminu na ala kraka janama na sallallahu alaihi wasallam ala kra de tibe foyon ko yabba imma aka dojira la min ye koy nye wala ka afla be sawaya ka fo afla be kany o chaman bi ya wotuna ka fo tiye fana kilindi kuma bi fo an fe karambaru fe chumina o te tiye bi se kilinye avec fly avec saway avec tiye alakara sallallahu alaihi wasallam akanya ma kono sebo fora nyongo kodola ka se sigoro ma fla sabama ama kilinje lagi o weni ma kalankede ya ka mo lachi ya wotuma be masala muso haramaya masala dore tala fiu fo khilafu do ati daga moshi ika mo wajibiya ka fo kuma kiliminana ne hakille wala ne ka sa hakille fo de kamine o tiziga ke ni yoke la kana mimman yulzimu an-nas bima lam yulzimhum Allah bihi ibe mo fem la mo ka alama mim loka be fen wajibiya ala min wajibiya ka fon kan ko kelime ni masala e puis te mo shifana so sebo la min ye enyugonay ni bo dage be nyugon to nyugon ka hakillaka ka foni be se ka se alama o min ka gele ika ke ka fi bi ala nyini ika ke ka fi bi ala kara ko sallallahu alaihi wasallam indi dungote isagote yan ni masala nango sebo fora nyongo sebo sanfeta wiye khalifa nanindi ni ala kala ko sallallahu alaihi wasallam alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin wa kitabu tubulo wa ga sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Uthman sayyidina Ali nunu shika kuma tikilin ala khalifa nani shika hakilla tikilin ala parce que amma ala granyana musaharamiya kitila ninko nindo kuma anto yorola aywa be ko ni ambe min fo danganya konna sey banani ka hakilla makki kilinyala parce que amaki ala kranyana sallallahu alaihi wasallam aywa otmana olu de be hamine be ka ala kran no batu sallallahu alaihi wasallam ala kra yo haminde don ka fo an ka olu nome yana otmana na olu yere fora nyonko do may tabla doye do ma do la goshi doye otmana kan ga do sisa nam olu fora no fe an kan ka olu la dege aywa ne a forata anye buna basu de yi buna basu ye saibo do e chelo saibo la kalamba do do wo wonu tume critique saibo la ni ara kray do ku ye sallallahu alaihi wasallam buna basu wula buna basu ye ni fo ka fo muso moy mani muso haram ya laysa bi shay'in foite ale kuti yordo la ay kafara ke aka yan ka buna basu ga kuma yali abe sahab ka ke bediwa wala bisiga ke Eurobewa wala bisiga ke haram ya fora chugu ngani ate lagalawa o kanga lage parce buna bas pona ayaw bi ni afo chugu bi ka dobo nyogona hadisa bi abi fo fendula abisiga ke abe nga ibasro bo fon bolimba la shartu bi ala yani kashinga fote Eurobe buna bas mana fo muso haram yara ni mo ko yi muso haram ko foite tiere la ni le kan la je kusure ibe sira koro be fruto wiu furu de ka gele fembe bo fembe bana je kono fu furu gele ana bunya tiriyati badanyati signwati fu haketi am misriya ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah juru be bana yana usman mo ba har kafu fe furu bunya lendo yana kasina kete ya haram wata nefe o kagele bon bise ka fo bi ka so ni kitabu laye kitabu nun kumana ni ibn abbas ka kumenka ka fo ni mo min mana muso haramu ko atike haramu ko fuiti ni yalla je kalambo fe abi fo an fe chugumina atiti parce que Shawkani rahimahullah fi Nail al-Awtar فمن أراد تحريم عين زوجته لم تحرم
mɔgɔ min mana i haramulen don muso ma mais a bɛ ni muso yɛrɛ jati de haramulen don o tɛ se ka haramu a jati haramulen don cogo min na komi ne ko n ye nin kitabu haramu fɛn jati don ni ko n ye nin tabali haramu yani ko ni ye muso fana haramu hakili bɛ a hadamadenya de la ten furu ko tɛ dɛ a yɛrɛ sogo n'a wolo ni a yɛrɛ jati i y'o de haramuya o de tɛ fɛn ye man arada tahrima ayni zawjatihi lam tahram ليل الأطار كتير وأما من أراد طلاقها بذلك فليس في الأدلة ما يدل على اختصاص الطلاق بألفاظ مخصوصة وعدم جوازه بما سواها وليس في قول الله تعالى فإن طلقها فلا تحل له من بعد ما يقتضي بانحصار الفرقة في لفظ الطلاق وقد ورد الإذن بما عداه من ألفاظ الفرقة كقوله صلى الله عليه وسلم لابنة الجون الحقي بأهلك هذا في الأوطار في الجزء السادس إذن كاجر كوني أي حرم ينفو أبني بلالي سيكتا لكابك بلالي بس فويتي lafzu shite kalan shite min ya jira ka ho bilali be ken lafzu min ye ko ni dama do a se ka ken dore ni nte fon fe ni anana ka fo na be kana bilali ka yoro mina ayo ka be ke bilali fot ma harama be kana bilali ka fo ka se bilali dama kuma tola ka fo jati haramuni min be fo o te yoro mina yere o kiti se ka bolo kan kafo mɔgɔ k'a fɔ muso ma an tɛ ala ye haramu yen kan k'i bɛ ni muso yɛrɛ hadamadenya a jati de ye furu sen t'a la a bɛ komi n'i y'a fɔ walimuso ma a bɛ kɛ mun ye a tɛ ka foyi ye walimuso k'a fɔ k'i ye haramu a bɛ kɛ mun ye o kɔni ma fɛn fɔ i muso tɛ o ayiwa ni muso tɛ o tuma n'i ye fɛn fana haramu n'i ko ne ye ka mobili haramu sisan mun don foyi foyi a bɛ komi minnu b'u ka banfula fili ko n ye n ka banfula haramu wa n y'a ta yàrá mɔgɔ ninnu yɛrɛ man ka kuma kalanko la furu min bɛ kɛ ni seerew ye a bɛ kɛ ni furu fɛn ye a bɛ kɛ ni sarisi caman ye n'olu ma kɛ a tɛ kɛnɛ ani fɛn dɔ b'i bolo i ka sin k'a fɔ k'i ye harama o de ye muso ye o tɛ muso ye hakili yɛrɛ tɛ sɔn idan wala qiyasu ma al-farq idan tafasiru bɛɛ lajɛlen na ne lɔla pari filɛ ka min fɔ nin ye a y'o fɔ ko ni mɔgɔ min ye muso bilali de ŋaniya ne haramuni ye ko dalu si t'i bolo min b'a bali ko dalu si tɛ yen min bɛ bilali kɛrɛkɛrɛ ni kuma hakɛ fɔlen ye k'a fɔ a ti daga ni fɛn wɛrɛ min t'o ye ni ala ko fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan o n'o ɲɔgɔnna min tora ko o kɔrɔ tɛ k'a fɔ lafzu talaqi fo de ka fɔ فليس في الآيات ما يدل على انحصار الفرقة في لفظ الطلاق بل أرى صلى الله عليه وسلم ورد الإذن بما عداه من ألفاظ الفرقة على كراي بلا لسواتين فرنيا كما كما من طلاقوير اللفظ كقوله صلى الله عليه وسلم لابنة الجون يلحقي بأهلك تايكا مغوفة تايكا سوكم أما فشروا منها نابسك كان بلا لك يعني يظهر من هذا بمقتضى ما في هذه التفاسير كلها أن لفظ التحريم لا يكون لغوا وباطلا في كل الحالات وإنما يكون أيضا طلاقا بل وطلاقا ثلاثا والإمام علي كرم الله وجهه سبق إلى ذلك القول الإمام مالك رحمه الله كما سبق المذهب المالكي عموما يعني أبي بدو نيم تفسير الله كفو حرام اللفظ كاكا كفوي كاكا كومي مفويفو أتسكى تأبرا كفو واتي بيشوكو بلا جلين فويته وتفكاكي i b'a dɔn n'i ye kitabu lajɛ a bɛ se kɛ talaku ye bilali a bɛ kɛ bilali saba yɛrɛ al-imam Ali sayyidina Ali karramallahu wajhahu o ye al-imam Maliki kɔn ka taa nin na n'a b'an ka fiqh kitabu la fil mazhab al-maliki ye k'a fɔ lafzul haram bɛ kɛ bilali saba ye awa sayyidina Ali al-imam Maliki kɔn o kuma na c'est kuma minnu bɛ lafzul tahrim na a bɛ k'a ye wala a tɛ k'a ye a bɛ kɛ ni a bɛ kuma kelen min bɛ yen ni sɛbɛ ba saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la o de k'a fɔ a bɛ kɛ bilali ye a bɛ kɛ bilali saba fana ye o ye sayyidina Ali b'u la Zayd ibn Sabit b'u la Abu Hurairah b'u la yani ni sɛbɛ ba saba ma ɲɔgɔn sɔrɔ kuma tɔ ninnu si la لكن المشكلة تكمن فيما يروى عن الإمام الشاطبي في الموافقات وهي كلمة صعبة جدا كان مشكلة يمية ودي كفو كم الإمام الشاطبي يفو شو منها ودي
an fɛ ka a kɛ mankan ye tan kitabu yɛrɛ tɛ lajɛ tan fo hakilila kelen de bɛ ta bɛɛ k'o fɔ yani kalimatul harami fana tɛ foyi ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo cogo bɛɛ lajɛlen na ala khata ni fili ye mun b'a kɛ al-imam Shatabi ko inna ta'awid at-talibi alla yattali'a illa ala madhhabin wahidin ربما يكسبه نفورا أو إنكارا لكل مذهب ما دام لم يطلع على أدلته فيورثه ذلك حزازة في الاعتقاد في فضل أئمة أجمع الناس على فضلهم وتقدمهم في الدين وخبرتهم بمقاصد الشارع وفهم أغراضه هذا هو لب المشكلة مشكلة يرمية الإمام الشاطبي تبكوه وبقى ابن هجرة كما يقولون هكذا ko ni masala shannu ka ta ka ke foyangoyete ka ke fitne ko aka demsenin dege kalankela mo be kalanyin ke kalande ka dege ka fo aka kalan ke cugu kilinka aka boni o cugu kilin aka na yenge mazhabi shiwara katun no kera rubbama yaksibuhu nufuran abe buli ka bo sirato wala abe buli ka bo dawa kuma to la abe ke sawi abe mazhabi to bela yelin nakari bala le ma yenge o daluka o be ke sawi kalli takadu jugu nati hakilla jugu nati ala ka nyemgo minu ni donba nyebe benna ko fasamantiya kan nyebe benna ka fu islamaya bara nyebe benna khibratuhum bi maqasid ash-shari'ati wa fahmi aghradaha benna fana ka fu sharia maqsadi miye sharia nyini fe yemiye wa ni aka kituye ulu yo fam o alma minu be abika sabu ya abu ludoya abika sabu ya abu jom yani abu jom ya sabati hakilla ka ke ni martaba min kaka ala martaba min duma ibo kumandi ya umma ni fo yan wanu yan nin de mushkila yare mogodo de be ye islamia kalanke hakilla kelini kan wote hakilla wara do ko utafaka hakilla wara yroddo bo sisa islama jabonuna akacca kala yaro minum be kala yaro num bela yelembe kalande kala hakilla kelini kan folo itimbe hakilla be kala wala ni ta bela yelen kala iko nba don ka fo hakilla wara be min tenni mesla hakilla be dima di chogodilla ni do wa doreti abo ma otma olu be uke demsen be boni odi ode kama atikuma woremme ode kama karma woremme mbwabulu ode kama atison ka mwore ka bonya sare ima ode kama min mashiwa min nasiza ka ho wajibi anga mazhabi do kuma bla mazhabi de wala anga ijtihadu do fara ijtihadu lo Allah silliwe man kama ba mbolo yan sisa ode mazhabi do ka kuma de ka bla mazhabi do dona idan dawa yerde kera sisan o mazhabi kuma foli o de dawa yan ka jira ka fo islama yere de awa ye betaye islama hakilla num bela jelembe islama de kono sango mi mena yoro mena kasabati an ko to chugula madama ni dallu wertamlu ko wurga boye o teke fo ka boye ba mo min boke ka ni fent sega kay shara ni fe ba mi Shatabi ko ka fo chama ibaso mago wore bula min te shara mago pare we hakilla de be khalif tu'raf awa mo fo yanwa inanto yan nin techien ni makala otma ere na fara kala mboko ala ni barawdu ni masala na anye mi fo ore ni ame mi fo hana kasaka ka sabati masala khilafiya do fan wade kera se bo be matan sigi mbala mazhabi tan dur bala dore bala min tuwe woti sega kiren wajibiya mo ka lakin ni aga jamani chuwala je ka furu chugo yalla je wajibi do anka waqu laje kuma ka ke oka don ba fana ka tamashin folo ika sega wa donc afo kitu do be yelema min waqtin ila waqtin wati dula kitu do be fo abi yelema jamani dula kitu do be fo la daw yelema ni bo abi yelema yero otmana wajibi do don bo ku hakri to ofe mo mon be kuma dina ko la ku hakri jo ofe ka kuma kelenyete ka wode kuma shite ko o yere sabu kele awa atmen na nyingalu nana nyingalu minun nana olu doko afura bu Abbas ko aywa muso imana haram ko fudo fuite
ga tafsir galaw ya jira minun kuma na hadisain ka bun abbas ka kuma inka asafu minun kuma na bun abbas ka kuma ko na ya so ay musure jati de haram yalla yini ko de tifenye kuma na ye blalil la yini naye abake blali wolu kote yan otmana yalla anfe anga bomran kanna wala anga marakanna formasi bise ke musure jati haram yan ni furu haram yan ce chugo jumena o jin gari fura ani ñinigari filana mi yala abe nya an fe ba mo mana haramu fo adala an ga shinga ta ka fo ayi musu jati de harama yala kana ke talaq bi akana ke blali ko mo minum be aw chugo masala na watibbe ubi shinga kuma kire ne be blalite kafara bo blalite fente bon abasu kote yalla ni mbise ka nyawa songo fe manana ete ñinigari wore kala ibi shinga foti fentala kaso bon abas dunga kuma don bo ya fosani ka fo ida kana tahrim al ain nasru jati de haramuni dum o de tike talaqo ga na ya so aya ñini de ka fo furbe wulnay yakun talaqa maslato law ani ñingal do fana be yalla urfu said lada comme lada fana be jate blali lafzula sala furushite yani furuni sanuni firuni o ñonaw abe a fo cogo be lada de bulo sharia mara ni kuma kilenye ko usawati ka fo aka foti fi tahdid alfaz talaq wa makah idan utmana urfu said min bambulo urfu min sabat lam lada min sabat lam bulu blalila sani ni kuma inkana ke kitabu de tumbambulo ya muwatta tumbe kitabu woro tumbe awa asara tumbe khalil tumbe fuhul maliki kitabu fonfen tumbe ulu fe chiffre khilafu ti ala ka fo harame blali sabade en otman ni hal ni dalu warati o koso urfu mana sabati ni femi sam bakilini ko كفو هو الطلاق بالتحريم كفو دي بلالي لي حراميه يلي عرفي بدغا بركه كده ولا تدغا لسلطو في ولا تدغا دي يعني ولا ينغال دو يلي ابدغا شريالا ولا نيندم بي انفه ni jamani do la da kerami ango anta bla o de kama kuma be an bulu ka ke cugo de ga jamani do be ya ke cugo de yale wajibi do sharan an kan time bla urfu bla kata ni fewa kasro urfu do awa sharia kilen mo bera yelen sawati itaka rube do ni kuma menuye ali fere be sirne kuma menuye ani ko rube ke ni femne sharia mo kuma dantike ni sharia to kuma dantike aw fe am fo anya muso dirima ama fo wanyende muso di kasama bo odili ni anga urfute atike furuyo لأن اللفظ الهبتي أتلقى فريه أبيك أنكحتك وزويتك نيا فريما أبيك نيودي لكن روكنا نيكو وهبتك نيا دنينا أتلقى لكن نمو من كوي بين رول روكنا كأم فنا تين كوي كوت فنا فروتين نيا ديماي كي قالون تيجي بس كعرف دي من سواتي والعرف ما يعرف بين الناس ومثله العادات دون باس ومقتضاهما مع مشروع غير ما خلافه المشروع يعني العرف لا دا من بي نو لوتشين دو لا دو بي بل لا دو بي ولو شراي ولو توچولا ودي بلالي لفظو بولا فيرلا تشوكو كيجو بولا نين لفظو بولا نين بلا يلين في شراي السواتي المناني بلا يلين السواتي كافو كيتي بكناي كتابو لسلتو بلا يلين السواتي كافو عرفو ببولي فندوكا يعني فنبولا إذا نعم عرفو كرا تحريمكم مدلانية أيوة واجب دو فانا كجاتي منه يعني نقولن نفورا نقولن نكاشان كسبان نديك مباوي لكن واتي كورني كما أما سكا كلين ترى من خصوص تحريم عين المراتب مسجات حرامية نيتي مو ينقال كلا يوفو يلا مسكا فرقو مسجات حرامية كي ani muso haramiya ni furu tieni ngariye ala amsugo ko shoyi bina puisque anga kumana ay fo ni haramu al fo musuma muso reba do femi fura mo reba do ka fo femi fura yalle ambisingo ta ibn abbas ga kuma inga ka ke foitewa ku baske ya jati de nganiana yalle anga kumana jati ga haramu yawati haramu ya utanga kuma chuko yo yanga kuma chuko ya usman na don mawdo wi kumana na kusube نايو كمو لمه على جابين بسرعة أمو جابي كنيمية المؤلف من نظم مرتقى الوصول كتابه ده مرتقى الوصول إلى علم الوصول أو نايو بس دمدو بي نايو لاجي
ambe jabi nunu sowala bon mi muskila o kitabu nun te kalambi ambe Abbas Kota radiyallahu anhu abe Bukhari kono abe Muslim kono kaso fenno be ni mo lu kala ni to lu don itse ka dina tata dina ti soni mo fe bi jigana ala kala sallallahu alaihi wasallam sam wan saba ati foka foko ye li yatafaqahu fi din o fana te ka fo don kelen ko ye wote yoron kelen ko ye o ye kalan chaman de sirre me nyona hadisa na qur'ana te don fiu ni ote ni kuma ta wala ni yere awai ni doke otman ni kuma nun cara chugo na be mazhab dula mazhab dolen de wajibi o fana mo ko te wajibi itse ga dore bla onno na ningalonte fika to kiren ko o de fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun yana o be jabani be fanaka anta me chugo mena ni mazhabi sabanani durube fo mo kiren ba be fata don ga fa boradula ka tadula ka mo nyamiti ni on fe yante utse ka ke يعني بينهم بافو كفو فنته ربما ولوكا مذهبي de la fente bon ambassadeur ga kuma yinkinin tewo baso almamrobe minun tara ofe ga chugo awa minun ko blalido wala blalis sabado wala beke furu tieni de atike muso jati yere blali awa jati yere haram ne o kuma de ka girin ko sobe murtaqal wusul ko ويحصل القصد من التفهيم بالاقتضاء واللفظ والمفهوم لحن الخطاب الاقتضاء وما عرف من جهة المعنى وللفهم حذف والعقد عمدة في الاقتضاء وقد يرى بالشرع في أشياء وبرفع عن أمة الخطأ ولا صلاة إلا بطهور مثلا يعني من بيتي دوري أقول مية كفوك ما باك فهم يا بسرو ما باب ميني أكاكما أكامرادي مية ni ko sabado iba famu ni odola kirenye ka fo ay mi fo akoro de ni abe min de ligina foro ba fo ma al iqtida we dilalatu al iqtida amude o de ban hami nyenu na kuma be famu yani mi ka fo ka saka hakilla de ni wala qur'an aya do ni fo abe ni de ligini wala haditha do ni fo ka ni fa yen ni wa fo kirenye ma iqtida o de ban hami o kuma bode ka تود من بي عنك كما مسؤول ما اقتضاء يمية هو ما يفهم عند اللفظ ولا يكون منطوقا به أي إنه إذا عرف المراد من جهة المعنى وفهم عند اللفظ ولا يكون منطوقا به ولكن يكون من ضرورة المنطوق به كما في قوله صلى الله عليه وسلم رفع عن أمة الخطأ والنسيان وعفوا دلالة الاقتضاء دلالة الاقتضاء يمية يكما فو فنبي أمافو لكن كما مراد تسكا فامو فيو كاكي مراد نيما يفاكا سو فنبي أمافو وكانغا فو لكن أفهمو نندو كفو نندي بي لكن من ضرورة المنطوق به من فرا وتسكا سباتي فيو فاكا سو فندو ولندو بي يعني فن بنندو بي أبي دون حكلي في كفو أبي مثلا نالك صلى الله عليه وسلم ورفع عن أمة الخطأ والنسيان we khatawta kabone mantunka we nyinanta kabon mantunka yan ni laye we khatawta kabon mantunka we nyinanta kabon mantunka eska korode ka fa mantun tin nyinawa aya korode ka fa mantun tin filiwa yan otma yali kuma in kasasisa لا بد من تقدير كلمة الاسم أو المؤاخذة إذ أن الخطأ والنسيان موجودان في كل إنسان وإنما المفعول شرعا وهو المؤاخذة عليهما وهذا التقدير في صحة الكلام ولا بد منه من صحة الكلام يعني نفر وخطوني ينانتك ومانتونك أنا يبالا مانتون بينيكفلي أنا يبالا وبينينا kuma yin dunya hadisa de alaka kuma sallallahu alaihi wasallam isma kuma sahali beke foga fendo de blay kalma de be obina asinsira haklin nyaka ko boy idan otma kuma korobe nuye man nyinani fenta ka bon mantunga o korode alay nyinani khatawu junubu takabuka nu nyinana ka feminke nu khatawra ka feminke nu filla ka femin tuy nu nyina ka femin tuy ala tewme ni ujrubuyi o ta hadisen kono dan hadisen tisika famu fiu ka kala ga muradu sallallahu alaihi wasallam ni mo blay Allahu akbar
لأن الخطأ والنسيان موجودان في كل إنسان. المرفوع شرعا هو المؤاخذة عليهما، يعني لا يؤخذ أمتي بالخطأ والنسيان. ونيو وفي بحرتين فصلين نيمو فو أتينيا ونيو ونو بي منهم بيسنا الدكالانتي كاكمبا يمبا تكرموتنا وبين شاولي تكولينا kasro mati se ka famu fa kasro fen do be obinendo nga hakili ba famu kalanfe ka fo kuma intiyane nenti aywa shar'an yasharawti aqlu fa tafe ni qur'ana ko da was'alul qaryat ay dugu nyinga allati kunna fiha suratu yusuf la ay dugu nyinga yuqaddaru aqlan ahl يعني واسألوا أهل القرية لأن صحة الكلام يتوقف على هذا التقدير. كما الصحابة واجبيان عندك كي كما حديثات منين بيشغل منا نفنا بيتي يعني نيكو سيزان كافو وما فو أو كما كيتي حديثة وبامبولو كيتي آية وبامبولو أبتانين تشغل كاسر فمن كان بدلالة الاقتضاء وتجيبين ينوكو ولا وتودون الله يعني ولا التقدير فنبك من جهة الشرع أيضا كما في الحديث لا صلاة لمن لا وضوء له لا صلاة لمن لا وضوء له سليتم موي يعني سليتم موي سليتم منا يعني سليتم منا تسيق سليوا يعني نفر لا صلاة لمن لا وضوء له أي لا صلاة صحيحة يلا حديثين كاكي كما يني حكي ما بعفهم لا صلاة لمن لا وضوء له ليس المعنى أن من لا وضوءه لا يصلي أبدا يصلي لكن ليست الصلاة صحيحة صلي بسها أني ألكو قرآنكنا ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى لما من السنغلو لنا بنانينو ولا بالتمسركة يعني دونغرو بدبي أبنوسو يعني أبسك الدونغرسو عدة من أيام أخرى وبسك نتشوغ من أني أفطرتي أمنا دي سين كنا ولا بمنا بناين كسو وتما باسر الدونغر لا يعني نيت منو كدون أنا تسيغنيا وتما نبافو نيني ونوما دلالة الاقتضاء نمدون لسوري كتاب كنا أتيدو بخاري كنا أتيدو مسلم كنا أتيدو ترمذي كنا أتيدو حديث كتاب الشي كنا فكنا ورد بي مننا كشرع كتابه ينبو كحديثه ينبو كقرآن ينبو وكنا لابد يكون كلام سني كما قرآننا ولا كما حديثنا. هل سمعت مني كتابه نكفى أقول ومنه ما يكون بالتصريح مع قصده ومنه بالتلويح فأول كمقتضى التحليل ومقتضى التحريم في التنزيل. أيوة يعني دلالة الاقتضاء من أي فوسيسا كفوك مدو أتجيب فو سواء نكرا قرآنه ولا كرا حديثه أتسيك أن ينفاك سرفندو دي بدنبي نيكما يعني بجو فين بنينكا ويتلاف لي كتابتيك كمانا وفهما التصريحي والتلويحي انتادوا أبي فو بونا كان نشوفنا لكن مهم يلسل كلام كولو بعدو بفو الاقتضاء التصريحي ودي أن واجبان يونسا وكما كان أقلا أو شرعا حكي ولا شرعا لا واجب له ففندو كي نوتي كما انتنا كما يشيو وفهما الاقتضاء التصريحي أو النظم يو مثال نكفل وكفل يكون تشي كقاعدتين تنتظمان فروعا كثيرة يعني وقاعدة فلي فرو تمام بدو أكونه الفرع الأول والنصوص الدالة على التحليل بمغوبة هكذا كله بالا ندسون نتفكتو نيمان دربو كنفو وربما نيالدر كان فنه من يدوكنا ولود بيسكا فمو كان كيباب بمن كان جيرفو ربما مغتمن تفهم يعني كم النصوص الدالة على التحليل نسي مننا قرانكم ولا نسي مننا حديثكم ناب دغا كفني ناب كان كفني فين دغالين باي كم يالكم مثلا أحلت لكم بهيمة الأنعام وبغون دغاي سغو علي بو علي مشو علي يابو علي ولود دغاي ينكو أحلت ayu daga ayi uya daga ayi ala da ya daga ayi sisa ayi mun daga ayi irge bagan nun yere jati de siga da awu
bagan nu yɛrɛ jati bɛ daga a ye cogo jumɛn na idan muqaddar i bɛ min taqdiru ye min ye wajibi ye f'a ka don yen n'o kuma in yɛrɛ ka faamu a sirilen b'o la kuma in ka kɛ kuma ye a sharti y'o ye o de ye al-intifa i ka nafa kɛ n'a ye o de ye dagalen bɛ ye n'o tɛ n'a dagalen bɛ ye tɛ o ye kuma dafara wa kuma yɛrɛ ma kɛ yɛrɛ fɔlɔ f'a ka sɔrɔ a daga yani ka nafa kɛ n'a ye o de ye dagara i ye u b'a fɔ nin ma dilalatul iqtida'i at-tasrihi bari n'a fɔra fɛn o fɛn dagalen bɛ ye a kɔrɔ de ye nin ye parce que jati tɛ se ka daga fɛn ye k'a sɔrɔ i tɛ nafa kɛ n'a ye يعني الفرع الثاني وهي النصوص الدالة على التحريم من نص منه فنبنا نابك كان حرام يكا كمن عليكم سبحانه وتعالى حرمت عليكم أمهاتكم ويا باو حرام يا أكا يعني باو حرام يا لي أكا شو جمينا سيزا أتلقى فهمو فاكا سوفين دي يغضر لنبي يعني نكاح الأمهات furre de haram yawa o de ba nuko yebano muso haram ya aka wa haram ya chude wi jatin de be haram yawa ko ko de be haram ya Allah o ko re be haram ya ni o taqdir limbe wa fo de ma dilalat al-iqtida'i at-tasrihi bari hakli yirtison fiu haram ya ka dambe kata bawi rejatiba kuma fura songo haram alendo ay haramiyat sika dambe ka ta yirma fendo de bala o de keli harami comme minun fana dagara fendo de be o keli de dagalendo yan utmani ala ko masalan hurrimat alaykum ummahatukum fendo de be o de haram ya kan de baw jati tew ثم ناكو حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير اي جيفة حرام يا اكا اي جولي حرام يا اكا اي جيفري حرام يا اكا ايو حرام يا چودي اسكو جاتي يلي بسينا جا حرام يوا ها جاتي يلي تسينا حرام يوا قلت ما مقدر شرعي مين يقدر ودي اكله كجيفدو ولا كلحم الخنزير جيفالدو ولا كجوليدو ونين دلالة الاقتضاء التصريحي نيتوري فمو ابنا ني مسو حراميا كما بنا تشايكا كي كوري كاسو ماشي وانا باس غونين فوشين دو لكن هل عيني بسغا حراميا تيوا قران كونو عين الشتما حراميا فكا سفلو دي يقدر رمي عين الشمات دغا فكا سفلو دي يقدر رمي نالكم مثلا ولا نالك رسول صلى الله عليه وسلم على ان دماءكم واموالكم اكجلوا اكنفلوا أما كتو عليكم حرام بحرم يلم أكل كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا أبي فعرفة أكن نفلو حرام يلم أكل أكن جلو حرام يلم أكل أكن يغن جلبون أكن من كتو فن حرام يلم دوكنا دو جلبون دوكنا نفلو شين دوكنا دو من كتو شين haram ya lembe aka ga kode aka julu haram ya lembe aka julubi mo wara julubi haram yi ka chudi ni ma fendo ke ako wa amwalakum aka na folo ya haram ya aka man mo wara kan na folo bi haram ya ka wala ya kan na folo bi haram ya ka ni fendo yugo dalen tewa wa arabakum amma kutu haram ya lembe aka julbe ni man kudu tira lakin haram ya kore munye komi aka bi haram yalembe aka dumi aka bi haram yalembe chugomina nin dugu haram yalembe aka chugomina fisha dugu be haram ya chuguri wala dumi haram ya chuguri fendo de be wore kanga ka kono u kana ke yani fon fenna نانا نصوص المقضية للتحريم أو التحليل يقدر فيها ما يتناوله التحريم أو التحليل فمو في منانا تحريمنا يني حرامية يني ندغاوي قرآن ولا حديث لا فباصر فلو دي بي ودي بي حراميين بي أوديكا نيا دغالين بي أوديكا واجبي دو أوديكا يقدر وتمنيكي مصر حرامية أسيسا ناسو يحكيل تفرقوا للسرافة الجاتي تسيكا حرامية مفهولي يعني لكن ناسو يبني فرقوا السرافة يكون طلاقا كما فلاتولا هل منه يبنى عباسك كما يقول يكون طلاقا لكن نيما فين حرامية نيما فرقوا حرامية نيكو يا جاتي دي حرامية يلو أبينيا ولو تيا يعني أتما كما ناسسا
o be ke kuma lankolon de parce que ni ko ni haramaya fendo de be yuri haramaya ni ko abo haramaya ka ko abu corona chubna fendo de be yuri haramaya ni ko kan na fulo haramaya na fulo jat fendo de be o haramaya ni ko ajulu haramaya ka qoro de fendo de be o haramaya ka yan bari al a'rad wal amwal la taharram na fulo yere ani mangutu nono utiseka haramati wala kalu wala don wala yoro akoro be ke fende de be ye o de harami takdiru be ke ajulu boni dimaakum harama ajulu boni de safku imbe o wajibi nago amwalakum alaka nafulu harami araka yani aklu amwalikum nene mai tadu abisa ke harami chuli ni hadu wala ni ashi utma fode ka yukudare ya mangutu fana tsika harami yati salbul a'rab kama kutu chi ni da bika harami yani utma tahlil an at-tahrim bisharala atina yoshi faka so fendo de yukudare be o yukudare de batu kuma bisika fo yani ni ko musuma anti alayya haramun ibeni munyesisa blali ibeni musajati dewa ayi musajati sika harama hakilma bulo buna basu kuma beede hali buna basu ma fasa don mo don waya fasa ya kitabu belaje fako kuma buna basu kuma ka akode idha arada tahrim ayn almar'ati fa huwa laghun aywa ambal ma hal saw ko be radio je ka fori mangana ka bo kurufna nor mami mambulo ko o ya anfa anan kam go eno o ya Sheikh Muhammad Al Mustafa Wage ka bo brawli babu be femin kan o ya musa haram ya anyi sigi ko kelinga kasiki ko flake ni sigi ko sabanay mami bolo be ngala o ya Mahmoud Kamare bo kuma Mahmoud bi bolo ma sone am kala ka nyogo silo kuma sokon tuguni inshallah شهيدهم فاز من مولاه بالوطر هو خصمهم باء بالإحراق في ساقر ولم ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم مولاي مقاتله داع الجنان بما يجري بباطل anya yirla ka fo mami bambulo koro o ya anfa anan karam goye no e Muhammad Al Mustafa Wage ni do kama ko shekna Wage dore ko muallim shekna do ko mudir madrasatu ahad dirasati al-islamiyya barawli aladiyo o directori anya wuli do ko ndama de ko nala babu be femika o ye musu haramya kisawi anya sigi ko kelenge kasi ko flake shunata o ye sigi ko sabanay wa hal samaina karam wafa ko babu lo musu haramya hukumu ko nala inshallah nambe mi fo ko faninka wole mo be kuma sharia masala wala sankufu babu fente bi an fe min ka geren ka to furu babu kan ni furu tiana ka ba har ma den tiana o de kama har ka furu fe be furu buya har ka fo sani ko do ka ke shara chamen be uru bulo sanan ka mo ko digala minu siglembe abu kono ko yere parce que mbora la o tsika fo ibala o lufe so lu yere fe dina do be o tebu so blayre la otman ni anga mo be kumona o ka la je kosre bona bas min do ala kala ka seba do sallallahu alaihi wasallam seba do ala kala e do ka e ka fa ko do ala ka kala ala ka dunya dina ko da yana ka kuma te bata kuma yi lakin aka kuma chugo anga ala ka fo ishhadu nasite awa ni qur'ana do hadithan nasifanate hakilla do ayafo hakilla minun be na yafo mo wuro sorra min fana kuma chamafo kuma yafo chugo mina kuma tan sigimbe mo minun yafa shite ashite mo gwanzaye abe sebodi ko fora nyongo yana aka mo be kuma do fo ka fo su kitabu ko kuma kirenti kuma flabe dola kuma sabe dola kuma tan sigin sorra ni naw ote tafsir ote sebe ko kuma dewa wani atala tigi la gushine wala ni khalil tigi la gushine wala ni su kitabu la gushine oye ye mashiba de ke
dalu dumbala ni yalla ye kalan sirafe anya fe min ge istidau tasrih min be ko mu to de kalan ke ni aka ka fo nye ni haramu ye jati do fo ka fo nye ni haramu o te kuma yo fa ka so fendo de bi haramu yen koro ye ode nye ni dumuni haramu ni ta dun ne ta fe ka do o kuma yo haramu be ke den ta du o kana ke fo ye sa o koro de jati haramu ni tse ka ke fo ye yan dumuni haramu ko mo te fenye chugo mina muso haramu ni fana ka ke o yeti o tse ka ke yan hakili restrafe sharai restrafe ni kuma fochu wulaje ala yefuma fendaga kullu nafsin ja'a lit-tahlil kullu nafsin ja'a lit-tahrim nadluna awafuna to zatula nasu nasna nakana dagaka nasu nasna nakana haramaka kafoni fendaga lembi nim fen harama lembi ika fenduli bi o yugdar kuma tinya notifiu o devi ni ala القرآن وعلى الذين هادوا حرمنا عليهم كل ذي ظفر مؤمنون يهودي على شوني ما فهم برجل أنا حرام يوكا أنا حرام يوكا شودي أجاتي بسيك حرام يوا أنا حرام يوكا وكنا الدون دي وكنا النفاكناي ونون جوانا فما فينا قرآن كنا أبيتي أن جوانا فما فينا حديثا كنا أبيتي إذا نين نكيبنا مصحرام ما كلم بولا حقله ini dum fo e bin ne se ba chaman bay surtout sen ali bi dollar min ko blali sabado sen ali bi abu hurairah bi zaid ibn sabit bi kalankalaw yere ko se ba bas saba faranyon kan kuma ina o te kuma tonuna amagrema agrera mona bi kilinta ko dorete fo kilinta o be ni man ka dore ka fo ne mo yo be keleke ni na fuka sadana ko sobe ko an ka mo makana o yer bunya bawdo la pasrike lawdo ben kuma no fo kaso hadisa ya fo hadisa de ni fo wala sanko ne kuma ko qur'an de ko qur'an de ya fo qur'an ta maji musukulawo de ya kai ne ya kai fa ka kaiwa ai Osman fanga hakil to kuma chofe o kuma mun be dalutula amanga fo et puis buna bas ga kuma na hanna fura mugo ni be sira alanye ni ba donc afanka fayo be chugo minabi anga dembo ya ko be chugo minabi furu ko kra chugo minabi yere sago ko ni fembela jirimbala ikangi hakisi ni mugo yinyinga mugo do be ya bisiga nyinga dike iba foka foko e ka dona slamana wati jumena awa fo haram ya ma chugo jumena ibisika kodo nyini ngaranse ma do nyini ni ya donga fo atigi don tanga do slamana ati fo do musubla ko na haram kula ibisika fo ti musuta o ka kengero mbisika na parce jabanina ay don baye ayaketa dona na fe ka nyinga ko ale ya musu haram akwale e dona slamana wati mina ko an ko ni dona sisa yalli haram ya kore mu ye ibula ko ne ko ni ma me mo ba fo fana ya fo ndimne musokoro ako ti musuta kalangela wara sire mba koro ko niye ninke mo ba fo ke muso haram din daga de ako kafo nte mo tanyini ne ba ala tare ni nda ateninka min fora ateninka wa akanga kitiri nta mugo tai imusuta mugo tai musuta ko balendo furu manga mo kalangela manga fara mo tieni kelawka ka furu tieni ka se o wala o farti bade ni furu tiena fo wurtetu ay e kala je fem min ni ba ke sharti dan be furla ni agalati ala bulu muna una to wala be sigi ke ka sawra yere be sawra boka bla ko nya haramu bitla ka ta ko wa ko nyata jongi kanata e jati be haramu wa furu ne sawra de kelema furu ne banfla de kelema ina hada qiyas mo yere be kalama hal ni makkala iteni fo hal ni makkala iteni fo bisika samara takateme bisika bafuna takateme ngom sote takateme blali yere don blali be ke be jinum bla bisika sawra bla wa anga fo harama yere ga blali yere ibika banfla bla wa nti kuma yere ni mo kanga fo otuma be minyini ni mo be kuma ni masala shawla ika mo bunya ika mo gasisi ika dominu yen fo o ma fu kunfe ni do fo san ko arsala ya fo ko be ke blali sabai o ma jae
ikumana asala tigi teo asala tigi ya so mo ya fo ko akwa nyefe sebo bula o sebo minun fana wala ashite sebo filibante sena ali yere kirin wasara na ala kara ko sallallahu alaihi wasallam ala madinatul ilmi wa aliyun babuha o ko ni sigatola bo beba don fana ala kara yo fo ka fo ne doni duye sena ali ya adai ok kaso ale sena ali bisira kore fo nga kalanko srafe mo te min babo o be o farda men ninka ne mi hakri sigi kuma na ibe do lu be gashila o manga hakri sigi awa mashiba chambe jamanu kono bi nin kuma shawdo sigi kuma do be aka mai modo be imanga fenfo modo be ugasi fi ika fenfo tamanga se uluma fi modo be ne fenfo uluma ala yara lablade labla tamashiri do bona tiara jamani kono abe jamani yere labla nyuma minum wala tifunya parce que ni juma tiara nyuma mi wanuma aduma kuma minum be fobbi masala ko kuma na ni kuma shew fuka ba buna basu kota ni kuma shew buna basu ka masala min be ni atolenti ni mo wote baraka na haketola na la sunan babu lawana amno ludofo buna basu naka buna basu ya adoya tede dakin ka fa minum fo ishhadu dido ka hakilaw dido qur'an nasite hadithate o chaman be mo ma baraka no mo ne bita kilinta e baraka ne o kilinyi o bisika ke nga be fana ko fodun otuma mo ko hagrisi ka don ba ka kuma chugodo mo be kuma ala ko le ka kuma chugodo masailu minun sabatra bin nusus al qat'iyyah tigan kan nasube minunna qat'iyyu as-subut wa qat'iyyu ad-dilalati adonna tigan kan qur'ana do fi abe kana nin fana de ka sigatola ikulufu tuma fenti uye ni be kuma chugodo ikana dum o ko shira sango mashiwa min ba an fesisa kata ke de fo mazhabi de kafale ni mazhabi de ni ko nin tan nindo masala be dem sunu yaba ko nin ne fora ngobe asalola o be fo nanga nin ne kakene e yo dun chugori e ma fenyere kala e be fenkana wano chugori ba masailula ka don ba do ko kuma fo fana o be ka boyere bolo ba fe ki yere ke mo de tise ko fo ni fo hal masalan chini minundo wasul wasi nyela ko le wajibi wala wajibite e hadisa do ni non ala kra kuta o ma se ala kra kuta ni ala kra bunya bi bolo sallallahu alaihi wasallam o be yoro o masala de o fongo fe fo ka se ka ta ala yara ka se ka ta ala kra kiti ma no kundo don mo joro jimbe ay joroti otuma fo ala ka sabu nyanga amin ni ngalimbe ayo ankara mo ne be fe ka mira do sisa ko famia francasiala iro anga babu infleni abi songa sisi ko damla mala ka jen kon nala ne be fe ka do anga kitabu koronu nuna ka damna la kadar la asmawi muqaddama risala ani fatul jawadi ni sheikh khalil nunu ne be fe musu harama yere afra fuchko mina ne be fe ka o de fanyina ni ko yi musu haramu langari membal mo men langari yere tala ko fanyana fone teoriyata kabla teoriyata kabla no makem ay mamba no magama daga yi no magama daga yi teoriyata pole banga kitabula no ya bla comme harama denti sa dalatu furu bunyate mo bulutu mo ya dara ka se hakedula hanni nin tinti sana ali umar radiyallahu anhu sayyidina umar tun alakrabe fatu sallallahu alaihi wasallam asru bilaliku kilindo mo wotun tiblali sabake nyon fe halu ko fe don bo fura nyon ko minon ko amma bilali saban latbe minon ko anta latbe sayyidina umar ko hanni bilali ti fe minte sabay mo ko telera kodoma afana be teleuma yan bilali sabado o de kama do don ba do yake na ko bilali sabati sabati abaka bilali kine mais c'est namor ya latime otma ni fembe haram ya bilali sabako fe minte sabay haram ya binanai Allahu akbar fuko porque akasika famu mo wulu aka sabati ni kona na chugado la tafdas lin nas aqdiyatun biqadri ma ahdatha min al fujur mo hakil la warben kusna wati mana bata wa muslimin fe ibaso warde ko berajini watma iba haram fu itala sango bisa kilo bi worobo abana buyaji min turu noko te dablawum abode tini ya akado tigi fana e wole de kamugo
kalan ka furu bonya juru la kana fɔ n'i y'a fɔ kunko b'a kɔfɛ muso bila siɲɛ kelen n'i ma ɲa kɔ i kana bila siɲɛ filanan na ni ala y'o de kɛ pour que i ka hakili sɔrɔ a kɔnɔna na fɛn min bɛ se k'a to furu bɛ to a cogoya la denw ka masala kama ko wɛrɛ kama o bɛ se ka kɛ mais n'i y'a fɔ i da la siɲɛ kelen mɔgɔ si m'a fɔ n'a ma malo o tuma n'o kɛra sa i bɛ malo sugu ɲini i bɛ ɲɔ sugu ɲini an bɛ solution ɲini o de don ok n'i y'a fɔ dɔrɔn i bɛ nimisa ayi mɔgɔ si m'o kɛ Allahu akbar parce que habu shay'in yɛrɛ i t'a fɔ n'i ma jarabi mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ i bɛ jarabi Allahu akbar o tuma muso bila sariya ka bilalan na o de fɔra k'a fɔ fɛn bɛ bɔ ko Buna Abasi de ko ten Buna Abasi ma fɔ dɛ kuma kɔni bɛ yen Buna Abasi ko man harama imra'atahu falaysa bishay'in a ma sira Bamakɔ ye wa a ye Bamakɔ ye wa kiti bɛ boli de kiti min bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen o kuranna nasi dɔw de ye n'o tɛ hali kuranna nasi caman bɛ yen yɔrɔ dɔw bɔlen b'a la lahala dɔw bɔlen b'a la o tɛ yen wa o caman bɛ yen bon ni Buna Abasi ye nin fɔ an yɛrɛ de b'a lajɛ sisan an ka laada bɛ cogo min na dɔnnibaa tɔw ye min fɔ dɔnnibaa wɛrɛ caman bɛ yen sabu caman wɛrɛ bɛ yen min tɛ Buna Abasi olu ye ko min fɔ ni Buna Abasi ta tɛ kelen ye nka mɔgɔ mɔgɔ kumana tafsiru la Buna Abasi ka kuma kan a bɛɛ y'a jira k'a fɔ n'a ye bilali de laɲini ni a ye a bɛ kɛ bilali ye kuma fila t'o la o bon an ko de mɔgɔ b'a fɔ anw ka laada la ni harama a bɛ ni bilali de ye a bɛ se ka nimisa de ka kalabantew ni fɛnw kɛ n'o tɛ a y'a bɔ o de kama fɔrɔ t'o la o n'o tɛ i b'a fɔ i y'a harama mun na i y'a harama i bɛ ni bilali de ye jɔnni bɛ se k'a fɔ diɲɛ na k'a y'a fɔ k'a bɛ ni bilali ye k'a tɛ kɛ bilali o bilali k'a fɔ a bɛ kɛ saba yɛrɛ sen n'an bɛ kɛ kuma don ani sɛbɛ wɛrɛw ni a ma ɲa n'i bɛ fɛn ko la a k'a sɔrɔ i bɛ kalanbaa dɔw nɔfɛ anw bɛ mazhabi de la wali mazhabi maliki o tɛ lebu ye o diɲɛ bɛɛ bɛ mazhabi dɔ la mazhabi shafi'i bɛ jamana dɔw kan mazhabi hanafi bɛ dɔw kan mazhabi hanbali bɛ dɔw kan mais mazhabi min ka ca mazhabi bɛɛ o ye mazhabi damadɔ de Afrique de l'Ouest a bɛɛ mazhabi maliki de bon hali rabu jamana na dɔw bɛ jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ mazhabi maliki kan ni mɔgɔ min ye mazhabu sinti n'o fɛnɛ olu ye kabini hijira san 100 ma dafa a daminɛna sisan de san 1100 joli 400 ko wala an bɛn'o ɲɛnabɔ yɛrɛ nɛgɛ nan tɛ wa mɔgɔ mɔgɔ nana o kɔfɛ alimami ninnu kɔfɛ n'i ye tafsiri dilan n'i ye hadisa dilan bɛɛ lajɛlen b'a sɛbɛn a kan ne bɛ nin mazhabi de la anw de bɛn'o dɔn yan bɔn ko bi k'o ye haramu ye ko ma ci an ma ko awa ala kɛra ka kuma ni ka kuma mana ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye lebu di a fɔli de ninnu ma o ye wa ni mɔgɔ min yɛrɛ kalama yɛrɛ i b'o fɔ wa ni ala kɛra ka kuma ni mɔgɔ min ka kuma ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko o tigi ko a ye n ka kuma to yen o ye kuma jumɛn ye komi yan de fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ yan n'o tɛ i bɛ bɔ n'o ye jamana minnu kan kuma fila tɛ se ka fɔ yen a tɛ se ka fɔ yan bara kuma kelen de don bon o kuma caman de fana bɛna yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ a nana yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fitini bila yen parce que fɔ mɔgɔ ka hakili sɔrɔ k'a fɔ ne ta b'a la nin fana ta b'a la mais n'a nana cogoya dɔ la a bɛ kɛ de foyi tɛ yen tun silamɛ jamana filɛ ka kɛ cogo min na a bɛɛ kɔrɔ de ye nin ye bisimilahi rahmani rahim fo y'a dama ko ye kunsukalan y'a dama ko ye bolominɛ y'a dama ko ye sigicogo y'a dama cogo ye fatiha kalan su kan o y'a dama ko ye fɛn bɛɛ kɛra mankan ye nin bɛɛ ye mazhabi wɛrɛ de ye olu mazhabi tigi ninnu fana ka dɔgɔ olu b'a fɛ ka mazhabi ninnu cari mais a tɛ cari dɔrɔn a tɛ cari dɔrɔn parce que n'i k'i b'a cari an fɛ yan i bɛ Khalilu jeni ka si lasunu i bɛ Asala jeni ka si lasunu i bɛ Mukadamatu jeni ka si lasunu i bɛna nin bɛɛ halaki k'a bɛɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ o tuma i bɛna ni kitabu wɛrɛw ye ma daminɛ zéro la zéro o bɛ fɛn min ɲɛ anw ye n'a sɔrɔ hadisa dɔ de fana y'o fɔ hadisa m'o fɔ o fana ye dantɛmɛ de ye an karamɔgɔ ye mun fɔ sisan k'a fɔ n'i ye muso haramuya donc fo cɛ wɛrɛ k'a ta a ka sɔrɔ k'a bila n'o y'a bila i b'a ɲini ko kura ye o bɛ se k'a ta k'a d'i ma ten de ka ta k'a d'i ma fɛn sɔn in bɛ o banna o o banna hali n'i ye muso bila siɲɛ 3 i y'a bila 1 i bɛ se k'a ta leyida kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ kɛ seere ye i y'a bila 2 i bɛ se k'a ta leyida kɔnɔ nka n'i ye bila 3 fo furu wɛrɛ de i ni cɛw tɔw bɛɛ ka kan mais o la a fa ka furu mɔgɔ wɛrɛ ma tuguni o k'a bila wa jumɛn na bila ko 3 fana na kɛ bila ko 3 de ne haramɛ kelen o de ne haramɛ ye o bɛ kelen ye donc n'a sera o ma fo mɔgɔ wɛrɛ de ka ta k'a bila n'o sɔnna ka bila
no ma bladu ay ka koti bo ma dunya duda mo ma dudo hal no tiyata ya ra daga sharaya kai la'ana Allahu al-muhalla wal muhalla lahu yani kam musuha malinta yani musumin da lashin sawa ce do ka ta yala ka daga ce fuloyi ya do be wa ala kare daga ni kala kosu e kuma jugu fola ore we nga niyatul mutalliq wa niyatuha laghun khallukuti wa mi musubla ore ni musuka bana bi beso ka furka sama na yala na ibla ni saki yaro fana bisiga sahawa kono kera niyatul mutalliq wa niyatuha laghun musubla likalan ganiya ani musuka ganiya we fuyi furun kan sisa parce que ni kemi nyata no kan ganiya te ne ba ta wati lo yelen ga daga ce fulanye na le kan ganiya to ka ba fo muso re de kan ganiya do ani muso ce koro de kan ganiya do fuiti parce que abise ke o banka blere o tablo no je o bablo tabla wala bablo e ko so o de kama au kan ganiya te fuinya furinya ne o famia an kara moy ko me bora ka furu ere chuguya no fo no e musu harame ye chama fala na ne kuma fe ka ingali ke mine ani wati tenguni che furu fembado mo la iba sanga jamana ngono ebe musu ine abramo wo fe musu de dima bo musu dile ko labla le non kera amba famma ko slama furu siri do ba ko muru furu siri mu be ke misilla bo iba so kuma la oteke chen musu be gara nyoma be hakete kuma na fo cigo kama fo kono be tabwala bona fo ko muru furusiri bana ke bo ko aku musu garskele no folo kaka to aka jigi anga so ka muru furusiri kam me kam misilla yelma mu me kam misilla o de furusiri rewa yelma sigi ka kuma me ke furu bulon kono o de furusiri ne ba fe ka wala dama misika no famu cigo am tele mi kan kama na kwanda awa we awal ba muka kode no da musu toro na dalal ma mena ba ni no na fesri min manga sri la arabi ni ngala de ko min na fen funi min manga funi fu ko kuma hagiran fu ka ta magi ni fauta kitido anon ko anga kitini ka donga fu be sawati ni muso waliyu ka dilidi muso waliyu de afa wala koke wala binake ku jena ka kodi mo mo hanno ye mo gwansande o bisika o wali yesisa yani oni cheka wakilu ko wali kuma tebeno no nyonje ye furu shartu fo awa ka afonye musudima akunya di ima nya fo sisa ko urfu di ro an kala da dili ko kuma wala ni ayele maga hel rabu kan ko atike parce que dili furu sika sirna rabu kan non niko wahabtu nyanina atisika ke furu fika fu zawajtu oyo luka urfudi bunga onga urfula ba fo nya dima dore tia an fe nya dima ko furu be sirne odi otman ni wali yofo ambana otman mino mbafo ka fo ko presri ambe kuma do me watida ko modo ko alamadi tedaga alamandi ko ati daga o masaka famu alamandi te daga kurela Allah li ya famu de ka fu be dem sutta ka dite ko mi be fini di mo ma choko bina wali be sonda di mo obje do di mo ma o teo alamandi min be we e dem sukka mi mo we are kanga furna folo min bo e bo de bosisa a place la ko di dem sema ngarbe ke dem so ga je ka je e de wakude parce que neki ya di photo bali farafina tun ba fodi ma alamadi nga kuma kyara sisa na bi fo ko wahaba nya nina nya dima ko furti sirno ye o ye ulu mo de fe o te an fe ya o kiti teta kananza ko amina ni urfu bawi na ala sona ka donga fo kiti minum be fo ye yoro wore akisika fo ya amanga fo ya yere yoro usma bidini abes nya dima be kono ye ni musuka wali yo fo o sabatira furkera ni muso sara yoro la ce ba cinta ni ce sara muso ba cinta ni demin sorra o yala dai no se muru frusiri magadun o muru frusiri te charti karamo wala de wala ni wala soro muru frusiri te charti ni na nya kai mo de kanga don to da wati yele manaka si hakemina mo shimanka idendi ni mashiri yake
ye woro mine wati mina ka furu nafolo dan tigɛ karisa dira karisa ma mɔgɔw b'o seere u kana kɛ dugulatu mɔgɔw b'o seere k'a dɔn ko koore bɛ se ka kɛ e sen tɛ min na koore bɛ se ka kɛ e tɛ min kalama i bɛ kɛ furuɲan fila ma i b'u dɛmɛ ka den kɛ halala ye i b'u dɛmɛ k'u bɔ ala kuta la parce que waati cogoya na n'o ye ne y'o bila sa olu bɛ ɲɔgɔn kan moto ko bɛ sen na mobili ko bɛ sen na kooro bɛ sen na ko e bɛna mɔgɔw sigi ko misiri kɔnɔ olu bɛ kɔrɔso ma kɛ misiri kɔnɔ tɛ yen o bɛn'an y'a kɛ k'a fɔ akutu bɛɛ lajɛlen bɛ bila ka o kɔnɔ o kɛra laada dɔ ye mais kalanbaaw kan ka furu k'a la k'a fɔ furusiri bɛ se ka kɛ an yɛrɛ fɛ n'a ma kɛ nin cogoya ninnu ye o bɛ faamu aw b'a kɛ cogo min na anw ta kɛ ten o an fana b'a kɛ cogo min na dɔ fana ta kɛ ten nka bɛɛ furu ye fo a ka faamu de k'a fɔ muso mana di wali bolo cɛ ma a kɛra muso ye den min mana sɔrɔ o ye fɛn ye o tuma ni fɛn sɔrɔla o kɔnɔna na n'a nana furu siri k'a sɔrɔ o kɔnɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ formalite de ye sisan a y'a kɛ ka furu bɔ daba da la nka n'a y'a sɔrɔ nin ma kɛ o furusiri kura min n'o bɛna kɛ o tɛ foyi ye o tɛ ɲɛ parce que a kɛra k'a sɔrɔ muso bɛ isibiraw kɔnɔ tant que n'a ma jigin a tɛ se ka k'a ye. i bɛ hakili to karamɔgɔ sisan e ye mun fɔ ni dili n'o o sabatira waliyu fɛ bon ni muso nana garisɛgɛ sɔrɔ an b'a fɔ ma ko mori furusiri misiri kɔnɔ yalima o bɛ se ka kɛ ka muso kɔnɔman to wa. o bɛ se ka kɛ ka muso kɔnɔman to n'a sɔrɔ dira kuma faamu dɛ n'a sɔrɔ dira parce que caman b'a bɛ ɲininkali caman na u b'a fɔ de k'u ye n ka bololafɛnw minɛ u ye n ka bololafɛn minɛ ani muso yɛrɛ bɛnna na a b'o kɛ ko a bɛ taa ka segi la k'a dira ma a ma d'a ma dɛ ni dili kɛra mɔgɔ minnu b'a kiti dɔn n'u ko n y'a di i ma seerew sɔrɔla la o tuma na a bɛ se ka k'a daga a ye n ta in kɛ o a ma n ta in kɛ so parce que an ta in nana seereya minnu kama i y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra parce que seereya bɛ sɔrɔ an fɛ k'a sɔrɔ an ma sigi misiri kɔnɔ i bɛ woro minnu tila sigiɲɛw na karisa dira karisa ma karisa dira karisa ma o ye seereya de ye seereya min bɛ ɲini sariya la o yɛrɛ de y'o ye sisan komi n'o ti ma sɔrɔ a bɛ sigi misiri la ka kɛ misiri ta in tɛ furu rukunu na a taa sharisiw la a bɛ se ka kɛ n'o tɛ i b'a faamu a bɛ se ka kɛ ni o tɛ o tuma aw yɛrɛ alimamiw yɛrɛ de b'u yɛrɛ cogo dɔ sa ni min fɔr'u ye u ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a sɛgɛsɛgɛ dun ka gɛlɛn parce que muso ɲinima bɛɛ b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la bɛɛ b'a fɔ n ye furu nafolo di awa n ye tɔgɔ n ye woro di u ye n ka finiw minɛ u ye n ka bololafɛnw minɛ f'a y'a di yan f'a y'a di ma cogo jumɛn na a kan k'o ɲininkali kɛ ni fa y'a d'i ma n'o sahara o tuma fɛn o fɛn mana b'o la sɔrɔ o bɔra furu la ni fa m'a di wala mɔgɔ min bɛ fa nɔ na n'o m'a di awɔ fɛn ma kɛ fɔlɔ hali ni diɲɛ nafolo bɛ minɛ foyi ma kɛ. o faamuyara an karamɔgɔ i b'a hakili to fana an b'a fɔ furusiri yɔrɔ la misiri ko yalima muso ka sanu wa alimamiw to ka ɲininkali k'a la ko yala ko muso ka sanu wa. sanu cogo di. awa ayo kɔni b'a mɛn u b'a fɔ ko muso ka sanu wa mais yɛrɛ t'a dɔn saniya yɛrɛ laɲini ye min ye. anw t'o dɔn komi o ye aw fɛ bɔ ko ye n'o tɛ aw fɛ saniya cogo jumɛn. alimami kɔni bɛ ɲininkali kɛ ko yalima ko muso ka sanu wa. o ye kɔnɔ t'a la wa. kɔnɔ t'a la a bɛ n'o de ye wa. ayiwa o kɔni b'a fɔ k'a ka sanu wa n b'a dɔn hayida de don sa wa kɔnɔ ko. hayida ko kɔni tɛ furusiri ko la. hayida to kɔni tɛ furu fana sɔrɔ a bɛ muso hayida to wele ka don misiri kɔnɔ a nɔfɛ dɛ o kɔni kabalen don. nka n bɛna furu ko de siri hayida ko t'o la. n'a ka sariya ko de ye hayida ko de ye o t'a la. ayi n'a ka sariya ye kɔnɔbara ko de ye o kɔni ɲininen don. nka alimamiw ka baara ka gɛlɛn na kosɛbɛ furusirilaw ka baara ma nɔgɔn na dɛ. n'a ka baara ma nɔgɔn walahi ni mi cogo dɔ i bɛ fɛn dɔ siri i man ka siri. n'i dun y'o kɛ fo ka taa kɛ min ye jurumu b'i kan. Alahu akbar. jurumu b'i kan. o jurumuba dun don. jurumuba don dɛ. numu bɛ ko caman de la. ala ka an kisi a tɔɔrɔ. amiina rabi ala. an karamɔgɔ waati kɔnɔ sɛbɛkɔrɔ tɛnkura kosɛbɛ nka n bɛna ɲininkali kelen kɛ o t'i ka muso haramaya in kɔnɔ sa nka n'o jaabira o ka d'an ye sisan i ye muso furu i ni muso ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ. muso kɔni n b'i fana dege mɔgɔ min ye muso furu. mɔgɔ min ye muso furu. mɔgɔ min ye muso furu. i ni muso ma ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ. ka ɲɔgɔn faamu. a ma ɲɔgɔn faamu taabolow la. muso nana muruti. o cɛ ko k'ale ka fɛnw.
waso ko ni u mena ñogon fega wakati ke u masiga ñogon famu hakil nawna wa cenna ko ale femu di ko bese galema adone ko awo alo bese galema mu bese galema ko musu banale la ala buto ye ni chuwor la do de foite sagama ay Allah fuiti na so doni makere sa o dobara me doni ko en kelen ko atara ya kaso doni kera abo ko ni foite sege halle musede bana onge halle musu bana foite sege mu bese sege musu bana o karamgo otra ne musu natu sara so ko ba sege wa ay ne musu ni mo men kerate ni ala ke ni musu sara ama hala suflere wa sara ay na duta sara foite ale jarabi bina kata ala de ala ka dorno wa ole to afami ala de foite ay wan karamo wati ko na sebro tengura ko sebe wa makaramo ka ni ga juru siradi kan boni lambe boma anya fo babu kuma musu haramiya ka anya sigi ko foloke ka flanan ke shinna ta kra sigi ko sabanai sango sanganai wule bil anfa anan karamo mano e muhammad al mustafa wage ka bo brawri korofo chamanti kala ma be alla benino islamo be sega fa masro dina tabulu la jugamina ma makan ko juru sradi kan boma ne mo bane be faga ingali ka ala e be wule ke 76 48 58 90 76 48 58 90 oye orange biuron fla an woro binani an shegi biduru an shegi bikononton maliteli 65 28 83 28 65 28 83 28 biuron fla an nduru muwa an shegi bi shegi an saba muwa an shegi ewan karam woyte doke بدوك لك بصوابا جاهزوا من دي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله وسلم على النبي الكريم وآله الطيبين الطاهرين أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين mamu kala sabe ka kuma sangona ta kala mahmud kamara ko kuma yin alifana ni rafana ile sonda soro shina kram ko bulu kuma hal sami singa ni gajiru sira di 76 48 58 90 76 48 58 90 Malitel 65 28 83 28 wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mahmud kamara ko baranyana قاسمي مولاي صل وسلم دائما على حبيبنا خير الخلق كلهم الله ينجي فؤادي من غوائرهم الله ينجي